ko dɔw bɛ k'a la maaw tɛ mun faamu u tɛ min ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen t'i ko bɛɛ fala ye ni ko kɛra ka ban maa b'a ta ka taa n'a ye hakilina ka fan fɛ sabula n'i ye ko jate minɛ fɛn o fɛn n'i y'a bɔ i da ka ban walima n'a ja sɔrɔla ka ban min ka nɔgɔn min ma o bɛ se ka taa n'a ye o sira fɛ ja dɔ bɔlen don bi fala ye a kɛlen don ka bɔlɔlɔ fa kosɛbɛ an ye ɲininkali kɛ nin ja in n'an bɛna n'a yira o la sisan aw caman y'a ye sabula a bɛ bɔlɔlɔ kan a bɛ ka munumunu a bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la fala ye an ye ɲininkali kɛ u ko an ma ko min ye Amara Dunbiya ye bi ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Laginɛ fanga kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ale ni Mamadi bɔra ale de bɛ na Amara ale fala ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kamarakɛ ye ale ye Prytanne de kɛ yan k'a daminɛ Prytanne daminɛ fo ka taa kun fori wa maa tɛ Guinée sɔrɔdasiw la bi min bɛ Mali sɔrɔdasiw dɔn ka tɛmɛ ale kan ja min n'an y'a kofɔ fala ye ja in n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ garde-fou bila Asimi ye video in i b'a ye k'a fɔ a bɛ garde-fou bila Asimi ye garde-fou bilalen a y'i ɲɛsin min ma sisan o ye Bala Samura ye ale ye EMIA de kɛ yan ale taara sɔrɔ Asimi ninnu bɛ olu ɲɛ ni san 2 ye i b'a dɔn ko EMIA la fala ye minnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiya la bɛɛ b'o dɔn sabu min bɛ sanfɛ o y'i ka mɔgɔ de ye nin yɔrɔ in na mɔgɔw ɲɛna ko yɛlɛ bɛ ka kɛ kun min na o tɛ o Asimi tun bɛ min kɛ u ye u hakili lajigin o de la kɔrɔlen parce que sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ gindo caman de bɛ yen nka a yɔrɔ la kɔni maa t'a dɔn Asimi ye min f'u ma nka min ye ja in ye maaw bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ o tɛ sabula an ka sɔrɔdasi caman de bɛ yen min ni ninnu Bala Samura ale ni Amara ninnu u ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn hakililajigi de kɛra n'o tɛ k'a fɔ ko min ye kamalen ye k'a bɛ k'i ɲɛgɛndu labɔ ATT Asimi na o tɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ ko ka tɛmɛ o bɛɛ kan Mali ni Laginɛ bi fala ye baara min bɛ sen na a darawuli baara ka bon sɔɔni sisan terrain sirako kuma o baaraw bɛ sen na kuranko kumaw bɛ sen na min ye port kɔnɔna na Laginɛ kɛlen don ka min bila Mali ye bi a ka bon ni jamana bɛɛ lajɛlen ta ye fala ye nin bɛɛ kɔfɛ Ahmed Sékou Touré ye kuma min fɔ maaw kan k'u hakili to o de la Mali ni Laginɛ fogofogo 2 don min bɛ dusukun kelen kɔnɔna na o la k'a fɔ ko maa bɛna na fɛn fɔ ka farafarali don ka kɛ ni nin ja in ye ɲɛmaaw ko k'o tɛ olu ni ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kundola ko caman bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fala ye n'u ye ɲɔgɔn ye k'u hakili lajigin a la kununko tɛmɛna ani bi a bɛ maaw miiri janya kosɛbɛ k'o de ye Amara yɛlɛkun ye wa ni Ala sɔnna a ma fana min ye an ka jamana filaw ye baara ni ɲɔgɔn bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ja in ye min ye ɲɛmaaw b'a dɔn min n'o fala ye nka ka taa n'a ye bɔlɔlɔ kan bɛɛ y'a sama ka s'i ka fan fɛ an ye min sɔrɔ a ko kan o de ye nin ye sɔgɔmada in na